Bisimila Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye alamisa ye janvier kalo tile 6 kɔnɔna ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ bi kibara minnu b'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ Somadugu ni ale bɛ Moti mara la a yirala k'a fɔ ko yen dugulamɔgɔw kɔni diminen don kosɛbɛ fo u y'u ka siraw kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ ko mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yirala k'a fɔ ko tarata don min ye janvier kalo tile 5 kɔnɔna ye ko Somadugukaw kɔni wulila k'u ka sira tigɛ ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko ni siratigɛ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ olu kɔni diminen don kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kunna ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ni mako fɔlɔ ninnu kɔni ka dimi kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko o de ye k'a fɔ tɛnɛndon min ye janvier kalo tile 4 ye ko donso olu ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na ko o sababuya la ni maa caman kɔni ni tora la ko o la to Somadugukaw kɔni wulila k'u ka sira tigɛ ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen fila ninnu n'o ye donso olu ni finitigiw kɔni ka kɛlɛ ye ko a jubaju yɛrɛ kɔni ye min ye ko de ye k'a fɔ ko min ye finitigiw ye ko olu ka baara dɔw hukumu kɔnɔna la n'o bɛ taa lakana kɔni sira fɛ ni an b'a fɔ o ma patrouille ko o patrouille kɔni sen fɛ ko olu kɔni ye min ye donso kamalen fila kɔni ye ko olu kɔni ye olu bɔnɛ u ni na ayiwa o de hukumu na o kɔni ma bɛn donso ninnu ma olu kɔni wulila ni u ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na ayiwa nin waleya ninnu de kɔni sen fɛ ni makofɔlen ninnu n'o ye Somadugukaw ye olu kɔni wulila ka u ka nisɔngoya yira wa olu kɔni m'a yira dɔwɛrɛ la olu ye k'a fɔ ka sira kɔni tigɛ ko mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ ayiwa an bɛ don min na ko bi ko kunun tarata don ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na walasa u ni dugulamɔgɔw bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ bɛnkan ka sɔrɔ walasa nin kɛlɛ in kɔni bɛ se ka dabila cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibara wɛrɛ min bolo ka da tulo kan o de k'a fɔ Bunti ni ale kɔni bɛ Duwanza mara la ko pankulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni ye mugu kɔni ci yen dugulamɔgɔw la ni maa 20 ani kɔ kɔni bɔnɛna u ni na barika ni mɔgɔw kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nɔtɔ o mugu ninnu kɔni cili ye ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko barika ni maaw olu kɔni ye sɛbɛn bɔ kunun sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kuma dɔw kɔni bɛ sen na ka yira k'a fɔ ko Bunti kɔni na waleya min taara ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma ko o ye olu de nɔ ye ayiwa u kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna la u yɛrɛ lajɛya ka yira k'a fɔ ko min ye k'a fɔ ko nin don kelen in fana la don kelen in kɔni na n'o ye karidon ye ko olu kɔni ye baara dɔw kɔni sigi sen kan baara min kɔnɔna la n'o olu kɔni ye maajugu 10 ani kɔ kɔni bolokari olu kɔni kan ko o kɛra Ɔnbori mara la wa a yirala k'a fɔ ko Ɔnbori mara in kɔni na ani ni pankulu kɔni fana ye mugujigi ci yɔrɔ min ko u bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen de kɔni kɔnɔna la wa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye maa minnu minɛ ko a sɛbɛntiya kɔni b'a olu bolo k'a yira k'a fɔ ko olu ye maajugu de kɔni ye ko sabula u bololafɛn ani minɛn fɛn fɛn kun b'u bolo ko o bɛɛ bɛ olu bolo wa ko olu kɔni dalen b'a la k'a fɔ olu ye ninnu makofɔlen ninnu minɛ yɔrɔ min ko o tun tɛ yɔrɔ ye ni kɔɲɔ kɔni bɛ ka kɛ o yɔrɔ min na fo ka taa fɔ ko ka se ka dugulamɔgɔw kɔni faga ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen fana min ye MINUSMA mɔgɔw fana ye olu fana ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka baara kɔni tɛ ka fɔ ko ka dankari kɔni kari maliyɛn dɔ kɔni ka adamadenya la ko olu kɔni bɛ yen nɔ ka maaw kɔni lakana ko olu nɔ tɛ nin baara ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko kabini nin waleya in kɛra karidon Bunti kɔni dugu kɔnɔna la nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi a kɔni ma dɔn maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka nin waleya in kɔni ta ka ɲɛsin Buntikaw ayiwa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni ma bɔ ka kuma ɲɔgɔnya nin koɲɛ in na sabula maaw kɔni y'a yira k'a fɔ minɛn min kɔni kɛra ka mugu kɔni ci Bunti dugu kɔnɔ ko o ye minɛn ye minɛn min bɛ barika ni MINUSMA ani an ka finitigiw dɔrɔn de bolo ko olu kɔni bɛ fɛ u ka bɔ k'u kunnafoniya maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɛ ko walasa olu bɛ se ka dɔn cogo min ko ani u ni kiiri min kɔni ka kan ko o ka da u kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de k'a fɔ ko min ye Sikaso kɔni mara ye ko yen ekɔlidenw kɔni diminen don kosɛbɛ ko ka sababu kɛ ko munna kalanw kɔni tali bɔra a ma ayiwa kibara min kɔni sera ma o ko ɲɛla olu y'a yira k'a fɔ ko Sikaso ko ekɔliden caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔngoyalen don kosɛbɛ ko ka sababu kɛ ko munna kalanw tali kɔni bɔra a ma ayiwa ko olu kɔni ka dimi yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ ko kalan kɔni bilalen ko olu tun bɛ baara caman de kɔni na walasa u bɛ se ka ko caman k'u yɛrɛ ye cogoya min na ko n'a fɔra olu ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila k'a yira k'a fɔ ko kalan kun kan ka ta min ye tarata don ye janvier kalo tile 5 kɔnɔna la
ko gouvernement kɔni ye o bɔ a ma ko o ma diya olu ye ayiwa an b'a yira k'a fɔ kalan kɔni dayɛlɛli kɔni bɔlen ma ko o tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ coronavirus n'o banakisɛ yɛrɛ kɔni juguyalen bɛ an fɛ yan nɔ ni wagati in na ko o de sababuya la ni gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko kalandenw ka to so fo janvier kalo tile 25 kɔnɔna na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ okumu kɔnɔna la minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya koɲɛw kunna n'u kɔni y'a yira na ka k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in taga bolo la ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila min ye janvier kalo tile 5 kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko ye maa 89 kɔni maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya kɔni di olu ma o don kelen fana la ko ye maa 76 kɔnɔ ye wa ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ ko olu fatura ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la san 2020 kɔnɔna la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu garijɛgɛ ni bana in na ko ye maa 7,349 ye ko ye maa 7,349 ye o maa 7,349 la maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya di olu ma ko bɛ taa maa 5,070 kɔni na maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minɛ la o bɛ taa maa 200 ale ni 19 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na ayiwa an balimaw ni ne coronavirus kibaruya ye ka da aw tulo kan ayiwa an balimaw an bɛ kibaruya kuncɛni ni kibaruya laselen ninnu ye hali bi an tɛ se aw kɔni foli la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛɛ don n'a nata